Komi wuridu tun b'u bolo fana adikaru la, n'o ye ka Ala kosuma dɔ hakɛ dɔ layidu ta Ala ye, don o don n bɛ nin hakɛ in kɛ. I komi riwaya dɔ nana ko Abu Hurairata ka riwaya dɔ nana k'a fɔ ko don o don a tun bɛ Ala yafa deli, istighfaru kɛ ka Ala yafa deli siɲɛ 12,000, siɲɛ 12,000, Ala yafa n ma, Ala yafa n ma. E tɛ hali 20 kɛ, a e jurumu ka ca, o ye caya ta ye fana. Wurudi de tun bɛ salafu bolo, n'o ye n bɛ don o don n bɛ nin hakɛ in kalan kuranɛ na. O tuma i b'a ye kalo o kalo, walima tile 15 o tile 15, wali kalo 2 o kalo 2, walima kalo 3 o kalo 3, i seko. An ba Ayisata ɲininkara ko baara jumɛn ka di Alakira ye sallallahu alaihi wasallam? Ko baara min bɛ to sen na, adamaden bɛ sabati baara min kan, k'o de tun ka di Alakira ye sallallahu alaihi wasallam. Mɛ i bɛ se ka sabati min kan, kana jɔn. E bɛna fɔ an tɛ se kuranɛ kalan na dɛ, ne yɛrɛ walasa ne ka se ka sira 2 kalan, o ye magariko dan ye. A t'a to an k'an ta kɛ fɛn wɛrɛ ye. Kana jɛn kuranɛ kɔ dɛ. N ko Alakira ka hadisɛ de nana o la sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuranɛ kalanna ŋanaw, a y'olu ta fɔ, minnu b'a dɔn, olu kɔni ni mɛlɛkɛw de bɛ ɲɔgɔn fɛ daraja la. Ko nka maa min n'a a kuranɛ kalanni ka gɛlɛn a ma, n'ale yɛrɛ y'a daminɛ, n'a y'a daminɛ, yan'a ka se ka sira kelen kalan, a bɛ a ka gɛlɛn a ma, a bɛ sigi sigi, a bɛ jɔ, a bɛ segin a kɔ, a bɛ kira y'a fɔ tan yɛrɛ de koyi, ko sara 2 de b'o tigi ye, sara 2. A bɛ sɛgɛn min kɛ, a b'o sara sɔrɔ. Yɔrɔ o tigi bɛ sɛgɛn dɛ, a bɛ sɛgɛn min kɛ, a b'o sara sɔrɔ. N'a sera ka sira damadɔ min kalan, a b'o fana baraji sɔrɔ. O kuranɛ kalan de ko harifu kelen o harifu kelen, o bɛ bɛn baraji 10 ma, wala an ka fɔ cogo dɔ la ɲuman 10 harifu kelen. Alakira ye nin fɔ don min na sallallahu alaihi wa sallam, a ko alif lam mim, a ko na misaliya la, o tɛ harifu ye dɛ, o ye harifu 3 de faralen ɲɔgɔn. Alifu ye harifu ye, lamu ye harifu ye, mimu ye harifu ye. N'i ko alif lam mim, o kɔrɔ ye ɲuman 30 dakuruɲɛ kelen. Hali n'i bɛ duguma, hali n'i ka dɔnta dan ye duguma sura ninnu ye, k'i tɛ se ka fɛn wɛrɛ foyi kalan n'olu tɛ, mun na don o don i tɛ dɔ kalan olu la ka kuranɛ kalan daraja ɲini? Mun na e ye kalan wɛrɛ minnu kɛ, kan wɛrɛ minnu kɛ, mun na i t'a ɲini k'a dɔn ne ko Ala ye mun fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ? Ala ye mun fɔ an ye? Ala ka ci de don, a y'a di Alakira ma. Ci ci an ni kira ma ɲɔgɔn ye sallallahu alaihi wasallam, nka ci min dira Alakira ma k'a k'a lase an ma, n k'o ye kuranɛ de ye. Mun na anw bɛ Ala ka ci minɛ k'a bila, an t'a ɲini k'a dɔn a ye mun fɔ an ye? A kɛra kabako y'an bolo bi dɛ. N'a kun n'a fɔra ye sisan ko dɔ dɔ ka a bɛ tun a bɛ tunga fɛ, a n'a fa cɛ san 5, san 6, a fa ye lɛtiri bila ka taa d'a ma. Fa y'a yɔrɔ dɔn min ye, fa ye lɛtiri ci a ma, a ye lɛtiri minɛ ka bila yen. Nin ye lɛtiri san 10 y'a bolo, a m'a dayɛlɛ k'a kalan. Wali lɛtiri in filɛ a bolo, nin y'a san 1 ye, nin y'a san 2 ye, a y'a minɛ cogo min, a y'a da ten. Yara bɛɛ bɛ kabakoya, bɛɛ b'i ta fɔ o den ma sa dɛ. A ka fa ko, a ka dugawuden ko, a ka dangadenya ko, bɛɛ tɛna dɔ fɔ sa. Ɔ o ye i n'i fa ye, k'i fa ka lɛtiri minɛ ka bila, i m'a kalan. Ala ka ci minɛ bɛ ka bila anw bolo yen. Kuranɛ bɛ maa silamɛ joli joli bolo so kɔnɔ yen ni gɔngɔ dan b'a la k'a koyokoyo? O bɛ hali karamɔgɔw bolo yen. Karamɔgɔ caman bɛ yen sɔrɔ kuranɛ koyokoyolen b'a bolo so kɔnɔ yen, nka ni waritigi dɔ ye kuranɛ kalan boloda, a bɛ taa kɛlɛ o nɔfɛ yen. E ka taa kɛlɛ kɛ juzu ama nɔfɛ ka kɛnbili koyokoyolen t'i bolo so kɔnɔ. Kuranɛ ko don wa wari ko don di? Han, o bɛ kɛ o. N'i ye sigi kɛlen sɛbɛn dɔrɔn, ni dɔ ni karamɔgɔ fini nana dɔrɔn, a b'a ɲɛ kumu kɔrɔ ko dɔ bɔ dɔ bɔtɔ don wari la, wari yɛrɛ kɛ wari taa yɔrɔ cayatɔ filɛ nin ye, k'a sɔrɔ i yɛrɛ kelen min kalan, o ka fisa o ye wallahi. Nka an ka dɔnnibaa dɔ y'a fɔ mina salaf, a ko ko k'a kɛra magari ko ye, ko fɔlɔ olu tun bɛ kuranɛ kalan ka Ala de deli, Ala min di maa jɛ, Ala min ka sɔnni ye wasa ye, kunnadali tɛ Ala min ka sɔnni kɔfɛ. Ko nka bi ko mɔgɔw bɛ kuranɛ kalan ko ka mɔgɔw de deli. An ka segin dɔɔnin koyi, an ka segin an kɔ dɔɔnin, an k'an yɛrɛ kun lajɛ koyi. Fɛn dɔw bɛ yen, mɔgɔ t'o f'i ye ko i yɛrɛ de b'o f'i yɛrɛ ye. Kalandenw, kalandenw ka segin, u ka segin kuranɛ ma. Kuranɛ kalannaw ka segin kuranɛ ma. I yɛrɛ, e yɛrɛ ka kuranɛ kalan a kanu kama, mɔgɔw hidima kama tɛ dɛ. N bɛna taa kalan mɔgɔw ye o, n bɛna taa kalan mɔgɔw ɲɛkɔrɔ o, n bɛ n b'a kɛ, ayi, o to yen. E yɛrɛ ka kuranɛ kalan kuranɛ diyaɲɛ kama, Ala kanu kama. E ko o wiridi dɔ ta i yɛrɛ ye, i bɛna a jɔyɔrɔ ye sisan. O dɔgɔyara, o dɔgɔyara an caman na. Kuranɛ kalan fanba bɛɛ ye kɛnɛma kuranɛ kalanw ye. Nka ni a danna i yɛrɛ kelen na, i ka foyi t'a la. Ala k'an sutura koyi. O tɛ kuranɛ kelen dɛ, hali diinɛ dɔnni kɛ. Munna e tɛ muraja kɛ i yɛrɛ ye, e yɛrɛ ka diinɛ faamu, e yɛrɛ ka dɔnni ɲini kanu kama, komi fɔlɔ dɔnnibaaw tun b'a kɛ cogo min? Nka n'i ye baasu la dɔrɔn, i taatɔ don a ɲɛfɔ mɔgɔw ye de. N'i ye baasu la dɔrɔn, i bɛna taa a ɲɛ de fɔ wajuli la. Wajulikɛla fana fanba tɛ ten bi. Aa, maa bɛ Ala ko kɛ Ala yɛrɛ kanu de kama. Mɔgɔ wɛrɛw de bɛ bɔ e numa kɛ, nka e b'a kɛ i yɛrɛ ni Ala cɛ, Ala diɲɛ ɲini de kama. O tuma i bɛ mɔgɔw bɛ nafa min sɔrɔ, o ye mɔgɔw bɛ bɔ i numa. Nka ni dɔnni kɛra, a bɛ e bɛ mɔgɔw de nafa n'a ye, a tɛ e yɛrɛ nafa. E bɛ ko fadulu fɔ mɔgɔw ye u ka taa kɛ, e yɛrɛ t'a kɛ. Ala ka hakili ɲuman d'an ma.